Ok. Salam alaikum, salam alaikum, salam alaikum. Ambalma malion. Amba fo ka barkada abalma keni au denga to amarasila juri chercheur. Donc voilà. Quand il a fait aka vidéo nous aka à partager nouvelle dumambe. Est-ce que vous voyez que nous avons armé ka communiquer sur un armée ka communiquer min n'a bora état-major yɔrɔ la balmo armée tigitiga fagali de da terroriste kan armée ko da terroriste kan garange ta da golo kan c'est terroriste alsa u tɛ Mali armée u t'a dongo don donc armée ye bara ba minnu kɛ n'a bɛ communiquer in kɔnɔna la an bɛna kana an da don o bara ba ninnu an bɛna kana a caman da mɔgɔw tulo kan. Donc, au temelengo, aérien yebe fini nane la, victoire et gloire tous fama. Armée ka sebaya anaka kunawolo, au t-shirt de flène na, ambora kita, antara ARBA e kafo, antara événement de la, nous victoire et gloire à implantation et kitanka ngata région rola. Donc, a kera bonya soube kita amenanda rola. Mais yano tche amanga sherifu kefo no Cheikh Tiami Aidara kabako fura tigi actuellement nere beka Cheikh Tiami Aidara nere beka ka fura utiliser wa mega jodaye mfarakolo la ala sherifu keso kabako fura la fura munu na kayim bana badema na be bana chama fura ke tension diabète furudimi rendimi kodimi sherifu ka numéro 78 03 o temelengo kanga belebele fo no e Sheku Lassana Kane belebele abe segu angunana domina Mali kono ko imbana amado mo sila o de kera sababu e dagajugu taraka bo anga no e ibeka ka dagajugu e na e Lassana Kane fo amaka mugadam kamara ka seruba ka kadira nyamgo ani Lassana Dambele o ka foli be a Sheku fitini Sheku Lagare afane aka foli belebele be a ka Cheikh Sala foya fo dili Cheikh Sala Dawda Kanjalo aka foli belebele bia ni Kanjalo la kaw togo fora Mali kono ya o te dogolengo e beba don ka fo olu e donibaga sugu munu ye donc anga foli ananga bonya abese Cheikh Sala ma belebele abe déplacement na ni wakati konna la o temelengo ka sego autorité morale fo segu karamogo na donibagaw est-ce ya famu ka u befo ambe sanga ani ambe wakati mkonna la ka tonton Ivan fo ya fo Espagne afana folendo donc le politologue segu tungara ka fo abe bara mina faso jo victoire gloire a nyemgo bay alede awere nyeba la na taka laje mgo chaman bi mgo be ga demander ka t-shirtin o ba soro chogo jumena kuku ke pew bientôt t-shirtin soro chogo amena kana nyefo awye aba soro chogo mina na be feka t-shirtin do donc ame jatemna ola wani t-shirtin na ya fere fene a war parti do obeta kata di armée man ni ala nenkira sona ambe armée deme anga faso kanu armée demeli nogota la réalité de do donc amena kana anda do o fene la voilà donc ame do anga sujet konna la anga sujet te dore bi Mali armée ni ataka laye ni wati labaina ni kalo labaina ay opération badem ke Mali armée jigitige fagali de da terroriste ka Mali armée terroriste la terroriser te dore ka terroriste yere lasra na fora ko Mali armée be kana yoro iba e ka fo terroriste u be boli u sa tagama tellement que terroriste strane même Mali armée bi ame wakati mina ali ni mɔgɔ min ka fini n'a ni binkɛnɛ bɔlen don mɔgɔ ni ka fini ni binkɛnɛ bɔlen ni terroriste ɲɛ tora ka shwa ka u bɛ boli u sa tagama ye parce que a bɛ k'u kɔnɔ ko armée natɔ don an ka albatros an ka Sukhoi ninnu ni terroriste y'a mankan mɛn hali n'u ma mugu ci u bɛ boli parce que i b'a mankan mɛn a bɛ k'u kɔnɔ ko bombe filila ka ban terroriste mana an ka Sukhoi mankan mɛn olu b'a miiri k'an ye mugujugu fili k'an ye bombe fili déjà k'an ye baara ban k'a sɔrɔ baara yɛrɛ ma daminɛ
balmo Mali armée be bara de la orela un kabako badé ne ke ne ma kuma do foya kuma terroriste kono kuma fili do kono ko anga avion keleme na chama mamulo no e Sukhoi 25 ye wati la ko tiene ko dobna bo armée ka opération fangala no de fond avion membe Mali armée bulaka cha bisabaye dien dongo do Mali pilote ou be barala ou be opération na dien dongo do frappe ou en reconnaissance Mali armée boké dien dongo do wa ame mi foye chaw be recrutement me ka ke chaw be formation na wa chaw perele no kunindi esi ya famu kata faso kata kumabo terroriste à chaque fois me wakati laba mina nous embuscade tandi armée iba e ka fo yere be bi embuscade kono ou yere be bi a jamfa kono klonge ka boy 2012 au armée oni bi armée wallahi tikele ay minansa encore ore la imaya un francicain ou amena ministre maquin territoire ka bon mais Dieu merci Mali armée be ka assurer avec la sécurité assurée sécurité 100% au te dien rochila ayta Amérique takala dien dongo do fusillade be mais bi ame wakati mkonna la wallahi armée be ka seke maintenant au prévu da au cloka ka communiquer ka kalan état major communiquer menga ay bara bamununke esi ya famu ni ni wakati ta ka alaje le 8 octobre ay communiqué nous lamé kaya amba kalanga korofoye le 8 octobre niya takalaje Mali armée abo fo femi mako mugujugu ay mugujugu fla de détruit est-ce qu'il y a famu mugujugu fla na kun placer les mestraka na d'abord ka karu exploser ka armée la ka menon exploser iba ka fo le 8 niya takala village mi na be foma secteur de Guiré est-ce qu'il y a famu Mali armée au mugujugu nous tient pour que au Canada dans la population là o le 8 o kera Guiré yanfana nara région fanfela la angata o temelengo le 11 octobre 2022 mbalmo armée be barala re wallahi Mali armée be barala le 11 octobre 2022 Mali armée ay opération de reconnaissance o te dore ou be avion blagata munumunu salola fon fe ne be ka ke fon fe me ka munumunu duguma koloka en même temps mogo be ka bara ni kewale jugu ke kata olu jate mena ni ata lo kera le 11 octobre Mali armée ni groupe terroriste do karla yona abi fo yoro mima esi ya famu et ko la zone de Wataye 10 km de Gominta esi ya famu Mali anga armée ni groupe armé do no ye terroriste ouye anolu do karla yona a tigama do anala re anu karle yona munekera anu karle yona Mali armée terroriste tche duru anolu bo bara la sur place anolu neutraliser olu neutraliser le est-ce qu'il y a un suspect flamme un PM fla un o récupérer ni atakale ka moto duru fene mene ula ani ka matériel badin ka omnula ani blessé chama terroriste munu sara ay olu ay ani munu banala ay olu do fene récupérer ni atakale armée ni barake angata tukuni ni bebe ka ke pratiquement kalo kele ne konala le 17 octobre ni atakala je Mali armée ay terroriste ka base belebele bafla ay olu détruit o terroriste nunu olu te dore olu ye Amadou Koufa ka mogode Amadou Koufa ka base aka base belebele bafla Mali armée a détruit nyo de fois mi wati na Amadou Koufa jigi karla ni Amadou Koufa ka kegum agata arme déposé agati rerandi agake prisonnier de guerre pour que absega juger sinon kesi chogo tala nani Mali armée karla ngona anaka chedom bede be halaki donc anata donc au terrorisme ou ka base détruire est-ce qu'il y a famu ou ka base détruire mafune ani ni Jara Kurugu est-ce qu'il y a famu cercle de Tomia région de San akela kecho jumena we deux terroristes est-ce qu'il y a famu we omene we terroriste flamme o temelengo we ou ka mobile kele frappe aérienne ou détruire ka bo barala o temelengo est-ce qu'il y a famu an ka armuru
u ka arme juguman ba minnu bɛ n'a bɛ f'u ma 17 n'a bɛ sigi mobile ninnu kan n'u tiɲɛnikɛ nɔ ka bon an ye o arme 3 minɛ u la an ye 17 3 minɛ u la est-ce que y'a faamu o tɛmɛlen fɔ ka PM 1 minɛ u la est-ce que y'a faamu ka AK 47 minɛ u la ani a bɛ fɔ u ka maramafɛn dɔ ma n'o ye maillot de 12-7 gamin an ye o fana minɛ u la est-ce que vous voyez an ye maramafɛn baden de minɛ u la nin yɔrɔ in na a ka ca o tɛmɛlen kɔ tuguni octobre 1 a ye nin jate minɛ ka yan dɛ nin bɛɛ bɛ ka kɛ octobre de o b'a yira k'an ka armée bɛ baara la o de la ni armée ma se ka taa yɔrɔ min na a temps maliyɛnw a kana kuma jugu fɔ dɛ a kana dimi armée kɔrɔ baara kɛta de ka ca imagine armée bɛ ka nin bɛɛ kɛ nin bɛɛ ye mois d'octobre a y'a jate minɛ a bɛ ka nin opération min kɛ nin ye mois d'octobre dɔrɔn de donc an ka taa le 21 octobre est-ce que y'a faamu terroristes y'a essayé k'u bɛ embuscade da Mali armée a y'a jate minɛ le 21 octobre u y'a essayé k'u bɛ embuscade da Mali armée mais n'u tun b'a dɔn u t'a dafa fila la est-ce que y'a faamu Mali armée ye borontɔli da terroristes kan an ye borontɔli da u kan a b'a kalama ko terroristes u bolila ka t'u ka su to an ye mɔgɔ 4 faga u la an ye terroristes cɛ 4 an y'olu bɔ baara la sur place ka Mali armée ka escorte ye ka Mali armée k'i bɛ embuscade daw ye wallahi o wagati tɛmɛna 2012 ani bi Mali armée u tɛ kelen transition in bɛ baara de la u b'u k'u cɛsiri fo mɔgɔw k'o faamu donc an ka taa o tɛmɛlen kɔ tuguni nin fana octobre sur le théâtre est de l'opération Maliko la est-ce qu'il y'a faamu Mali armée an ye 152 véhicules est-ce qu'il y'a faamu a ye nin yɔrɔ lamɛn 152 véhicules civils c'est-à-dire n'o ye car ninnu ani mobili misɛnninw o 152 n'i y'a ta k'a lajɛ Mali armée o de escorté Gao ani Labezanga est-ce qu'il y'a faamu ani Labezanga est-ce qu'il y'a faamu k'u escorter aller là k'u escorter retour la Mali armée o baara de kɛ plus de 152 véhicules n y'o de fɔ ala kan'i ci k'a fɔ k'i bɛ embuscade da Mali armée wallahi n'i y'a da i ni nin ti bɔ cɛ o cɛ terroriste o terroriste k'e embuscade da an ka armée ini c'est-à-dire an bɛ ɲininkali de kɛ quoi e ni nin kɔni ti bɔ quoi su bɛ caya ni ɲɛnama ye o yɔrɔ la fɛn fɛn y'a kɛ aw si tɛ bɔ a la ou bien aw bɛ boli k'aw ka su to saraka yɛrɛ t'o la donc an ka taa ko nin yɔrɔ fana la c'est très important le 12 octobre 2022 ko Mali armée frappe aérienne ciblée a ye nin terme lamɛn ka yan dɛ ka frappe aérienne ciblée o kɔrɔ ye k'an ye terroristes localiser an ka avion ye missile fili ka taa missile minnu ni précision b'a la missile minnu n'i ye a fili a bɛ fɔ ninnu de ma des missiles à guidage laser n'u filila u bɛ cible ɲini de ka taa cible détruire ni cible bolila ka don yɔrɔ min fɛ u bɛ boli ka don a nɔfɛ ni cible y'i jɛngɛ u bɛ u jɛngɛ a nɔfɛ u tɛ cible jɛ parce que u wulila fɛn min kama tant que u m'o atteint a missile tɛ exploser ko Mali armée n'i y'a ta k'a lajɛ est-ce que y'a faamu k'an ye frappe aérienne ciblée dɔw kɛ est-ce que y'a faamu le 12 octobre terroriste groupe ba dɔ la o kɛra yɔrɔ jumɛn a bɛ fɔ o de ma ko le secteur de Haroun à 10 km du sud de Tessit nin kɛra Tessit de wallahi terroriste u bɛ Tessit bila u bɛ Tessit bila ala kama ko tɛ an ye terroriste bɔrɔntɔ Tessit de armée ka frappe aérienne de juguyara u ma plus de 11 morts an ye cɛ 11 de bɔrɔntɔ ka b'u la n'u ma Tessit aramu n dalen b'a la soldat français bɛ sa ka ban n'u ma Tessit aramu cɛ o cɛ bɛ janfa la Mali armée kama u bɛɛ bɛ sa ka ban u bɛɛ ni bɛ karaba en même temps terroriste ɲɛmɔgɔ ba dɔ minɛla et terroriste ɲɛmɔgɔ ba dɔ fagara o la n'a tɔgɔ ye ko Ali Isaka est-ce que y'a faamu Ali Isaka an'u ye véhicule 3 ani mobile ani moto 10 véhicule 3 n'o ye mobile 3 ani moto 10 Mali armée y'o bɛɛ détruire k'o bɛɛ bɔ baara la e cɛ armée bɛ baara la dɛ wallahi armée bɛ baara la armée k'an ka fo
ko temelengo ko le 22 octobre 2022 ni y'a tagala renseignement minnu dira Mali armée ma est-ce qu'il y a famu ko Mali armée patrouille do wuli ka cɛden do wuli ni y'a ta k'a lajɛ an kɛlen ko cɛden wuli o kɛra le 8 octobre 2022 donc an ye cɛden wuli est-ce qu'il y a famu a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko kɔkɔ ani semina ani kuku terroriste ba dɔ bɛ yen ko Abdul Karim Bombori est-ce qu'il y a famu an ka armée ani 6 suspects Mali armée wulila de ka taa tɛgɛ kɛ terroriste la nin yɔrɔ ninnu na a taara tɛgɛ kɛ terroriste la ka terroriste baden faga ka terroriste baden bɔrɔtɔ nin yɔrɔ in na a ta k'a lajɛ nin bɛɛ bɛ ka kɛ octobre de nin bɛɛ ye octobre de est-ce que vous voyez donc Tessit ka se an sɔngɔ mara ma est-ce qu'il y a faamu ko armée offensive dɔ lancé n'a appuyera par l'aviation hélicoptère Mi-171 hélicoptère Mi-24P Mi-35 ninnu olu ni duguma mɔgɔw ye patrouille dɔ mɛnɛ est-ce qu'il y a faamu toujours Tessit mara la n'i y'a ta k'a lajɛ o munumunu ni o salo k'an ye frappe dɔ kɛ ka fagali dɔ da terroriste kan o fagali min dara terroriste kan ko n'i y'a ta k'a lajɛ tellement que su cayara tellement que terroriste bɔrɔntɔra ko actuellement armée bɛ ka compter le kɛ k'a su da dɔn mɔgɔ hakɛ min bɔrɔntɔr'u la mɔgɔ hakɛ min ni tiɲɛna u la armée bɛ ka o su compter bi an bɛ wagati min na tellement que a ye digi k'u la n balima an bɛ baara la dɛ an ka taa tuguni an ma ba halisa ko le 10 octobre 2022 ko Mali armée est-ce qu'il y a faamu ko k'a ye misi 968B misi 168 ani saga 102 est-ce qu'il y a faamu ale ni ba ale ni sɛw est-ce qu'il y a faamu ko Mali armée o de minɛ n'i y'a ta k'a lajɛ Katiba Amadou Koufa ka mɔgɔw la u kun ye ni saga ni misi ninnu u kun y'o minɛ population de la Mali armée y'a bosi u la k'a minɛ k'a di ɲɔnɔ autorité administrative ma est-ce que aw bɛ k'a faamu donc quand y'o minɛ an y'o di ɲɔnɔ autorité administrative ma u k'a di u tugulamɔgɔw ma donc armée terroriste bɛ fɛn o fɛn bɔsi population na Mali armée bɛ ka a bɛɛ récupérer un à un one by one k'a bɛɛ ta k'a di jɔn ma k'a di autorité minnu bɛ sur place u k'a di population ma donc ni ko kɛr'i la kana miiri ko armée ɲinɛ n'i kɔ dɛ armée bɛ k'i labɛn wa armée bɛ na donc anw dalen b'an ka armée la victoire et gloire Fama. O tɛmɛlen kɔ ko le 8 octobre 2022 est-ce qu'il y a faamu ko armée tora a ka yala la a ka yala n'a ka munumunu senfɛ est-ce qu'il y a faamu ko armée a ye matériel baden de récupérer ɲɔnɔ c'est-à-dire PM wɔɔrɔ b'o o la u ka marifa dɔ bɛ yen ko 01 LRAC o bɛ a la an ye terroriste ka radio 2 minɛ an ye est-ce qu'il y a faamu transfusil n'i y'a ta k'a lajɛ u ka bagan faga marifa sogo faga marifa o 30 an fana an y'o récupérer ɲɔnɔ mara la ni a bɛ fabriquer an yɛrɛ n'a bɛ fabriquer bolo la n'a bɛ f'o ma fabrication artisanale ale ni an ye moto 8 ɲɔgɔn ani matériel misɛnnin baden an ye o récupérer Mali armée o récupérer a y'a fɔ bravo l'armée vive les Fama gloire et victoire Fama an bɛ continuer. Ko le 20 octobre 2022 ko Mali armée an ye renseignement minnu sɔrɔ an ka drone fɛ an ka radar fɛ ko y'an permettre terroriste ba dɔ bɛ yen ka o localiser o terroriste ba in n'i y'a ta k'a lajɛ a tɔgɔ ye ko Malik Ba alias Abu Malik est-ce qu'il y'a faamu ale de ye Amadou Koufa ka chef de guerre ye a ka chef de bataillon a ka général ba a jigi yɛrɛ ye cɛ min ye ko Mali armée de opération chirurgicale opération min n'a planifié don ni force spéciale b'a baara kɛ k'an y'o opération wuli ka taa o cɛ bɔ baara la est-ce que vous voyez an y'o opération wuli an taara o cɛ an y'a bɔ baara la donc an bɛ continuer.
Donc, à partage que toujours à cœur blanc, voilà. Donc, au Mali ni, on neutralisera, est-ce qu'il y a femme, nous Amadou Koufa ka belebele badoy, a neutralisera yoromna, avec fort de ma secteur de Djougani, ko Djougani Peul, est-ce qu'il y a femme, ko dans le Seno, à Kera Seno, Marakonala. Anin Djouara, anin Nampala, est-ce qu'il y a femme, anin quand un document, armé document badene, terroriste ou plan, est-ce qu'il y a femme, ou faire un plan montré. Un document badene récupéré. Donc, quand on a un document utilisé, l'armée peut utiliser al-Saka terroriste ka ou top poursuit ou be bara djougouni ko djougo kemina. Voilà. Quand le 20 octobre tourni, le 20 octobre bara badengera, armée be bara là. Le 20 octobre également, est-ce qu'il y a famou? Quand l'armée a reconnaissance, c'est comme les killing qu'on a armée c'est opération nani, opération duru et malido a soit armée. Opération nani duru clé ngono Mali armée be se ko ke ne bora kanum le 20 octobre armée opération donc le 20 octobre une opération donc est-ce qu'il y a famu o temelen o dongelen tourni le 20 octobre une reconnaissance offensive donc une opération donc le 20 octobre le 20 octobre tourni 3 ni a troisième fois de armée flé est-ce qu'il y a famu ka reconnaissance offensive que nous be kele ga obeta jatemne ke ka kele position les terroristes ou djugu be yoromena. Au reconnaissance offensive, c'est fait. Est-ce qu'il y a famou? Avec la localité de Kerena. Kerena n'a situé les 28 km ni à Tagalay. Kona, est-ce qu'il y a famou? Mali armée, un terroriste qui est mort barala. Est-ce qu'il y a famou? Kaka marfa flamme. Au temelengo, avec formima AK-47, un chargeur, 39 téléphones, 6 batteries. Est-ce qu'il y a famou? Des composantes, ani matériel mounou nabe ke, ka mougou noye minouye, ko place dougouman Mali armée au fenêtre récupéré. Am balmo armée be barala. Vraiment, armée be. Ngao de faut chaque fois, armée be ni barala, avec confiance de dauma, aba tout dien tongo do, chou ane clé on me boka vidéo ke. Ame sigo sigila, ame armée ka sigide la. Avec la victoire mindama. Ode ba tong wasale me boka kuma. Ode la an yanga ton da victoire et gloire fama parce que obeka monnaie de bo ana obeka seba de dama ou yanga armée kun to tien ka on la malu à 2012 au monnaie min dona on a Mali armée beka au monnaie de bo on a jago on me ton sigi o kama ni armée nyana Mali jara voilà otemelengo ama bantuguni le 21 octobre 2022 est-ce qu'il y a famu Mali armée, amang armée ka fait, tuma be amta jatemina o de ke. Ore la ni ngoro la, mo munu ba fo kame bi population civile ka tiete. Armée ka nous communiquer la, dire pas ka communiquer la. A communiquer fait ni armée be na barake, na be na frappe ke ou be abna opération e. Iba e ba dam na ko reconnaissance offensive. O kore ni armée be ta kele ka ta sege leke. Armée ta sege ke nkanga mo munu kele population civile dowa population civile tewa bagaun dowa bagaun tewa est-ce que o terroriste dowa terroriste te Mali armée be jate mene ani sege ni mode ira kante muguchi an kunfe ame muguchi abe bi terroriste de kan ate bi population civile ka ni mode ira kuna me kele o kele ke an ba damne ni reconnaissance offensive de amta terenga kata lajɛ ni jugute kata lajɛ est-ce qu'il y a famu ni population civile lebe aworola na do population civile te munu me ko terroriste do an danganada marfa bu bolo an ga état major wele olu ye confirmation dama pilote ya renseignement inu ye confirmation sɔrɔ o bɛ sɔrɔ ka est-ce qu'il y a famu o bɛ sɔrɔ ka opération lancer kata terroriste nunu bɔ baara la donc ni mɔgɔ min taara galon da an ka armée la k'e b'an ka armée tɔgɔ tiɲɛ k'o bɛ ka population civile faga i b'i da sago de fɔ tiɲɛ tɛ bi tiɲɛ tɛ sini on va confirmer, on va armer des baraques avec professionnalisme, avec loyauté, avec dignité. Donc, 21 octobre, armée Tara et reconnaissance offensive, Tara Jatimunel, ka segesel, ka terroriste, ka base localisée. Et c'est à fond, nous et Katiba Serma, Nabe Yoromina, et c'est à fond, avec forme localité de Serma, située à 25 km sud-ouest de Boni. Terroriste blé barok, mais n'a comme toi du min ka au placé est-ce qu'il y a famu aller de min placé fait mon be furo mon be panga exploser ni mo ka mobile ni yelaka ou be ka exploser ni karu ou be ka exploser ni aramade ni yelaka o terroriste bele bado a champion a wane bele bado de
Comme Mali o de bo barala sur place. On bo barala sur place qu'on neutraliser. Otemelengo, ame continuer. Ame continuer le 21 octobre Tougouni au Dongele. C'est-à-dire le 20 octobre Mali armée opération Saba de Dongele opération Saba. Le 21 octobre Tougouni Dongele opération Saba le 21 octobre. C'est armée du même soko que ça. C'est alanga Sabalisa. À les États-Unis armée en tant que machia opération Saba Dongele armée kelen au barake. Aw ni ala cɛ ni tɛ armée professionnelle ni cɛw t'a bolo cɛ minnu n'u b'u ka baara dɔn ni minɛnw t'a bolo minɛn minnu n'u bɛ kɛlɛ nɔgɔya bolo aw ni ala cɛw bɛ se ka kɛ don kelen opération Saba o kɔrɔ ye k'an ka cɛw tɛ ka sunɔgɔ ne bɛ n yɛrɛ an ka force spéciale an ka armée de terre l'air est-ce que réellement ninnu bɛ temps sɔrɔ ala ka sunɔgɔ ninnu bɛ temps sɔrɔ ala ka da est-ce que vie de famille yɛrɛ bɛ ninnu na tellement que u bɛ ka baara kɛ ka Mali kumabɔ o de la ne sarasi ye nga tasibla bi nga foli bi nga respect bi nunu ni mba yira u te da u te snogo u klo ka mettre coopération me ke cɛw bɛ wuli ka taa avion bɛ cɛw bila para la duguma mɔgɔw bɛ avancer sanfɛ avion olu bɛ appui fait duma tiɲɛ balimaw ni mba yira ko état major minnu bɛ olu fana tɛ snogo parce que pour que ninnu ka baara kɛ fo état major o de ka opération coordonnée ka planifier ni mba yira ni bɛ mɔgɔ joli mobiliser ni b'a yira ko Mali armée ko dabu ye u tɛ sunɔgɔ cɛw jɛlen bɛ diya kɔ u jɛlen bɛ confort kɔ u jɔlen bɛ climatiseur kɔ u sɔnna ka t'u nin di faso ye ko f'u ka faso kumabɔ cɛ an k'u fɔ vive Fama victoire et gloire Fama. Donc ko Sofara sur la base de renseignement k'u ye 5 suspects u y'o minɛ k'o bila gendarmerie ka bolo kan n kɔni bɛ min fɔ terroristes ye a ye Sofara ye ka to yen dɛ a ye Sofara ye ka to yen Assimi ka unité de bɛ yen Bafsi bɛ yen cɛ o cɛ ni binna Sofara kan i t'a ɲagama a bɛɛ n'Ala cɛ n bɛ min fɔ a ye Sofara ye ka to yen ni français de b'aw kɔkɔrɔ a y'a f'u ye k'u ka Sofara ye ka to yen Sofara ma ɲi dɛ cɛ minnu bɛ Sofara u ka fariko dangala u ka fariko diden a ye Sofara ye ka to yen n bɛ min fɔ a ye donc Siban Kɔnɔ tɛ ladilikan mɛn o tɛmɛnen kɔ armée ka o k'a b'a fɔ armée ka état major k'a b'a fɔ population ye ko bɛɛ k'i hakili sigi ale b'a se la a bɛ baara la wa ko population armée ko k'a tɛ ɲinɛ aw kɔ a bɛ sécurité lase aw bɛɛ ma aw sigiyɔrɔ la armée t'aw abandonné a t'aw janfa a t'aw labila wa a bɛ aw lakana Mali armée ko k'o fɔ aw ye donc k'aw ni foli ka kan olu bɛ baara fɛn fɛn la o ye aw ka baara de victoire et gloire Fama. Voilà. Donc, ni information damadon ne kun bɛ an bolo k'a da aw tulo kan u kɛlen don k'an ka page signalé donc a b'a lajɛ ka information ninnu cari k'a véhiculer k'a circuler a balimakɛ ni aw denkɛ o don Amara Sila jury chercheur gloire et victoire Fama gloire et victoire Fama gloire et victoire Fama ni Ala ni kira sɔnna an bɛ gagner an bɛ se sɔrɔ jugu kan salamu alaikum merci.